ka wasifa mɛn. Ala sɔnna. An bɛ fɛn min dɔn alijinɛ sɔrɔ cogo la, nin don. Nin don dɛ. Wa jagosa tɛ mɔgɔ bɛɛ la ka na ko ye. Ayi. Ala y'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛna don alijinɛ la. Walahi a y'a fɔ. O kama Ala ye so jɔ ka kɛ fila ye. Tiɲɛ. Wa so fila kɛ ka ku dɔrɔmɛ kelen. Walahi. Wa a ko a fila bɛɛ bɛ na fa tewu. O tɛ wuli. Donc waajuli yɛrɛ la, ne ti n yɛrɛ bila hali waajuli la yan bilen. Tiɲɛ. Zawiya kɔnɔ. Walahi. N tɛ waajuli si kɛ yan bilen ni ɲuman tɛ. Aa, waajuli kɛra dɛ. Kama ne ye a fɔ n denw ɲɛna, waajuli a y'a jɔ. Tiɲɛ. A bɛ juma kɛ ten, waajuliba in ne yɛrɛ ye sen bɔ a la. Allahu akbar. Wa ne b'a fɔ ko fa zikr nafa'at zikra. Sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Tiɲɛ. A ko laseli kɛ yɔrɔ la, Ayiwa. a bɛ nafa ɲɛ yɔrɔ min. Tiɲɛ. Nin ye kuranɛ yɛrɛ kumakan ye. O don. Walahi. Mɔgɔ nasira Ala ɲɛ. Allahu akbar. Yɛrɛ dɛ. Mɔgɔ nasira Ala ɲɛ, maa minnu n'u de ma ɲɛna. Allahu akbar. Mais a don ka laseli kɛ yɔrɔ la, a mako ɲɛ yɔrɔ min. Tiɲɛ. N'a ti nafa ɲɛ dun, a to yen. Allahu akbar. A bɛ nafa ɲɛ. Kuranɛ ma jigin ka bɔ yen nɔ. Kuranɛ yɛrɛ fɔra a kan ko n'a ti mako ɲɛ, k'i k'a to yen. Allahu akbar. Ne y'a sɔrɔ, n'i y'a fɔ cogo o cogo, Ayi. i b'i sɛgɛn. Ala jɛnna n'a ye, jahanamɛ bɛɛ fa tewu. Siga t'a la. Walahi siga t'a la. Weleli bi kɛ dɛ, Tiɲɛ. mais dan b'a la. Tiɲɛ don. Ni arafa dɔw sera, an tun b'a kɛ waajuliba de ye la o. Walahi. E ye ɲinɛ arafa tɛmɛ kuma dɔ wa? Ma dɔn. Han? Ma dɔn. An b'a dɔn an bɛ se ka min laban. Hadara. Ayi. Wazifa ni hadara in bɛ dun juma fɛ, an kɔni an bɛ sa ni nin ye. An denw bɛ sa a kan, an mɔdenw bɛ sa a kan. Hali n'a tɔ tora maa fila. Na ko. Wa a tɛna k'o A ye. bɛ jidi. A dabɔra du yɛrɛ de A kama. bɛ jidi. Kunnaja dɔw dɔw de bɛna fara du kan, o de y'a cɛya tan, n'o tɛ a dabɔra tɛ o kama dɛ. Walahi. A dabɔra du de kama. O ye tiɲɛ. Minɛn min sɔrɔla anw fɛ k'an gɛrɛ Ala la, n'an b'a fɛ don alijinɛ kɔnɔ, an filɛ o de kɔnɔ. Walahi. Siraba. Ni maa min kunna jara, i bɛna fara an kan de. Siraba kelen don. Mais kunnango nin ma bɔ a la don o don ka taa fɛ. Allahu akbar. Donc jagosa tɛ yen tuguni. Ayi. Ne yɛrɛ kɔni ye joli jigin wajibi la. Tiɲɛ. Ala ka hɛrɛ kɛ. Amin. Baara min kɛra sisan, an bɛ Ala deli dɔrɔn Ala k'a minɛ. Amin. A kɛra maa minnu ɲɛna n'o ye wazifa ni hadara ye, Ala k'a jaabi ɲuman d'u ma. Amin. Amin. Wurudi min minɛna nin misiri in kɔnɔ Tiɲɛ don. kɛnɛ ma. Tiɲɛ don. Wurudi min minɛna nin misiri in kɔnɔ, n'i y'a maa bɔ ka jɔ yan, a tɛ ku du kelen ye. Siga foyi t'a la. A bɛ ku. A tɛ ku. A tɛ ku fiyewu. A kamalen n'a a muso n'a denmisɛn, a tɛ ku. Siga t'o la fiyewu. Ɔ donc ni dɔnnibaa n'i ɲɛ ma da o fɛ, e yɛrɛ b'a dɔn a ma ko in faamu. Wurudi minɛna caman bɛ yen bi, hali bi kalo 4 kɛ, i t'a dɔw tɛmɛ dɛ, nka n'i bɔra sisan i n'a dɔw bɛ bɛn sira kan. Siga t'o la. Dɔ bɛ I ka d'a la o de Ala ye so min fɔ wahadayinahu najidani, k'a fɔ sira ye fila ye, kini ni ɲuman, Wulibali. dɔ b'i jɛni. Walahi. Wurudi dan bɛ maa o maa bolo bon na, n'a ye fɛn fisaya ni Ala ta ye, Ala ka halaki b'i ye. Allahu akbar. Wa Ala ka dɛmɛ b'i ye. Walahi. Kama ni maa nana n'i ka nana wurudi minɛ, yanni i k'a fɔ ne yɛrɛ bɛ wusu. Bari b'a dɔn i ɲɔgɔnnaw y'a minɛ yan. U y'a kɛ cogo min na, i yɛrɛ b'o sira kelen. Walahi. O ye tiɲɛ. A bɛ faamu. Kojugu. O tuma na, an bɛ fɛn min kɛ sisan juma la, Tiɲɛ. kɔnɔ an b'an ka dugawu kɛ. O ye tiɲɛ. K'a fɔ an bɛna an sigi bilen, k'a fɔ an bɛna wajibi da dɔ bilen. Ayiwa. Ja, ee o banna, anw t'o kɛ bilen parce que an tɛna foyi fɔ bilen an ma min kɛ. Aa, baara kɛra. Anw tɛ foyi fɔ yan bilen n'an ma min fɔ. Baara kɛra. Wa a ko minnu ye jama ta ye, o na bila dɔɔni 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 ka na a tɔ to du ta ye. Allahu akbar. Tiga n'Ala sɔnna. Du ta, o ye anw kɔni ye tɔrika tijaniya ta an ka alijinɛ kama. Tiɲɛ don. Wa an bɛ sa, an bɛ ka mɔgɔw wele u ka fara an kan, an ka don a kɔnɔ. Walahi. Ni maaw ma sɔrɔ dun, anw yɛrɛw bɛ don a la. E b'a O de ye tɔrika tijaniya min b'an bolo. Tiɲɛ don. Layidu, an bɛ sa o de kan. Walahi. O de y'o ye. Tiɲɛ don. Ni maa min nana fara an kan sa, an bɛ hadara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ wajiba kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don. Ne y'a fɔ denmisɛnw ye, ne y'o fɔ hali zara min bɛ kɛ, ne y'a fɔ a ye zara ko la, n ko ne bɔra a la. Tiɲɛ don. Denmisɛnw bɛ bɔ de, u bɛ taa bɔ de, mais ne bɔra a la. Tiɲɛ don. Ne bɔra a la, bari a tɛ ka kɛ, c'est à dire que fɛn kɛ yɔrɔ la n'a bɛ nafa ɲɛ. O tiɲɛ. Wala Ala bɛ taa kiti. Tiɲɛ don. Dugukolo sanfɛ tɛ dɛ, Ala bɛ taa kiti ne sigiyɔrɔ ye Ala. ani ne mangɛbaw, Ala bɛ taa kiti an jɛ alikiyama. Allahu akbar. I y'a faamu? Tiɲɛ. O bɛ na taa kɛ. Allahu akbar. N ka wulido ko in na, ne sɛgɛnna a la. Sɛgɛnna. Ne t'a jigiya k'a fɔ, n t'a jigiya k'a fɔ minnu y'a kɛ silamɛw bɛ yen, ne t'o jigiya quoi. Mais ni silamɛw bɛ yen, Ayi. a si tɛ siratu tigɛ fɔ lahara Ala k'u jɔ. Han. Nin kɛra aw fɛ yen dɛ. Walahi. Wa Ala b'o kɛ. Tiɲɛ. I b'a fɔ ne m'a kɛ, ne ka mɔgɔw y'a kɛ. Aa, o y'a kɛ. Hali u bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile. Walahi. A ka mɔgɔw kɛ yan. O don. Donc ne kama, ne bɔra a la. Tiɲɛ. Zarako, aw b'o bila kɛnɛ mɔgɔ nin, ne t'a fɛ denmisɛnw de k'u t'a kun don. Ah. N b'a fɔ a ye, aw b'a aw b'a kɛ, mais aw bɛ taa kɛ wale yɔrɔ de la. Ee. E de kuma ka gɛlɛn dɛ. Wale yɔrɔ koyi. Mais n m'a fɔ a fɔ yɔrɔ de la, bari a fɔ yɔrɔ tɛ n bolo. Walahi, i y'a fɔ, i y'a fɔ. A fɔ yɔrɔ ti ne bolo. Tiɲɛ don. N bɛ taa fɔ jɔn ye? Aa. Mais mun y'a kɛ n na, n'i y'a sɔrɔ n ye n ka se gundo kan, n'u minɛ k'u to kaso la sisan, i b'a dugu bɛɛ cɛ de ye ka n'u sigi n'u ka samaraw fana ye da ye. Walahi. Ee. Nka se bɛ n ye bi, n'a ka di n ye, n ko u ti si yan. Tɛ si U dɛ. tɛ si yan. Tɛ si. U bɛ si kaso la. Walahi, o tɛ si. N'i y'a essayer, i bolo bɛ maa o maa kan b'i bolo bɔ a la. Walahi. Mais maa si tɛ taa kaso la ko ne de y'a kɛ. Ayi. I y'o fɔ ko ba. K'i y'an ka sudon yɔrɔ minɛ an na. Ayi. Ne t'o kɛ. I y'o fɔ ko ba. An b'a ko de to k'i kaburuden ani dɛmɛbaaw kaburuden. Allahu akbar. An b'a to o de bolo. Tiɲɛ. An b'a to cogo la. I y'a fɔ. Donc yɔrɔ in, a hinɛ dɔgɔyara. Yɔrɔ in, a nɛɛmɛ bɛɛ ɲini k'a ban. Nɛɛmɛ in tɔ, a bɛna to n ka kuru kɔnɔna ye, n'o tɛ sigi in kuru bɛɛ, a nɛɛmɛ bɛ na ban. Allahu akbar. Bari ni Ala sɔsɔla ka se degré dɔrɔn, Ala bɛ basigi da la pewu. Allahu akbar. Quartier ye quartier kura de ye, mais a ma fɛn kɛ dɛ. Ayi. Tɔɔrɔ min ye n sɔrɔ a dugukolo kɔrɔ ye, a bɛɛ bɔra farada de la. Allahu akbar. A bɔra yen. Tiɲɛ don. Olu de tun kan ka ne mɛn k'a kɛlɛ kɛ, bari olu denw de y'a kɛ. O ye tiɲɛ. Ne m'a fɔ u ye n ka du jɔyɔrɔ minnu feere ko fila mɔ, n y'a di k'a feere ko fila mɔ k'a wari dun. I y'a fɔ. Minnu bɛna k'u to kaso la, tiɲɛ don, mais bilahi, ni Ala ko don, ko sɛbɛ don, ko tiɲɛ don, a kɛbaaw tun man kan ka si farada la. Tant que fa ni ba b'u la, tant que kɔrɔw b'u la, walahi, u tun kan k'u wele k'u sigi. Ɛ, nin ye tiɲɛ. A ye nin tigi ɲini, n b'a fɔ fana, a ye kaburu dɔ in tigi ɲini ka na, ne b'a san. N b'a san kura ye k'a sɔrɔ n y'a san. I y'a fɔ. Mais ban ka kɛ o bɛɛ ma, o ye complot ye. Aa, a bɛ. Mais complot min don, n bɛna sira kelen bɔ a la. Aw ma kuru in yɔrɔ bɛɛ ye kɛnɛ ye. Tiɲɛ don. Ne bɛ kaburudo kɛ n ka kuru in kɔnɔ, bilahi, a ye segin a kan. Allahu Ne akbar. ka su tɛ taa fili a fɛ dɛ. Ayi. A y'o siga bɔ a la bi. So t'i jɔ nin kɛnɛ cɔ in nɔ tugun. I y'a fɔ. Allahu akbar. Complot min mana k'a ye, a complot banna. Tiɲɛ don. Wala i fanga tɛ se o ci la. Allahu akbar. So in kɔfɛ la ka taa kuru in kɔfɛ, so t'i jɔ a la tugun. I y'a fɔ. Wa kaburudo bɛ ne bolo Tiɲɛ don. so kɔnɔ. Allahu akbar. Ne kun y'a dabɔ Ala yɛrɛ ka maa ɲumanw kama. Tiɲɛ don. Maa wɛrɛw bɛna fara anw kan. Maa ɲuman dɔ bɛ fatu, minnu bɛ k'i magɛ, a b'a ɲini bana gɛlɛyalen, a y'a fɔ n ka seko ye, ni n fatura, n ka taa da a ka maaw kɛrɛfɛ. Walahi. O maa ɲumanw bɛ yen. Caman. Ɔ, mais k'ale dalen filɛ o bɛɛ kan, ni n ye n ka du k'a ye ka ban, i ka su i ka taa n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ka di. Walahi. O tɛ gɛrɛ ne la tugun. O ye tiɲɛ ye. O ta bannen. Cɛ wale min kɛra nin de don, mun de complot de kɛra de fɔ anw ka su de ka taa fara a dugu su kan, anw ka su tɛ taa fili. E ye su hakɛ min don k'e to yan, e bɛ t'u filɛ yan? Ayi, o kuma t'a la. E ma t'u fili yan? Sira yɔrɔ yɛrɛ ye sira yɔrɔ de ye. O ne ta tigɛ ten. E mago ma k'i fa n'i ba la, ne mago bɛ n ta la. Ne mago ma k'i den su la, ne mago bɛ n ta la. O kama ne bɛ n ta dun n yɛrɛ kɔrɔ, n b'a filɛ don o don. Ni sera kan, ni Ala bato, ne b'o kɛ. Donc ni mɔgɔ min taara complot don ka ni dugukolo dutɛrɛnin kelen de don. Fila min b'a ɲɛfɛ, o ye fɛn damaralen ye k'o feere bɔ fana, o ye dingɛ kɔnɔna ye. Danfɛn tɛ se ka su don, n'i ye su don, ji bɛ taa n'a ye. N'o fana fila feere don. K'a sɔrɔ ɲɛ t'a la. Ne bɛ hinɛma yɔrɔ min sɔrɔ, o de ye kɔtigi ye. Mais u b'a na k'a sɛbɛn di. U b'a na k'a di, complot don. An ka bɔ, an ka su fara u yɛrɛ taw kan. Wa ne de ko o tɛ kɛ. Hali ni ne den tora bila o ni kelen kɛ, a tɛ su don kɛnɛ ma. Bon, siga ka bɔ bɛɛ la bi. A y'a fɔ dugu yɔrɔ min, ne ko ten. Ne ɲɛna silamɛya nana de k'an k'a kɛ. Ne m'a dɔn silamɛya nana de k'a ka awa kafiriya jidi. N'an ye kafiriw dɛmɛ kafiriya la, an mago bɛ sa. Ne ɲɛna an nana an sigi k'an ye silamɛw de ye, o de y'an bila a la o. Mais an nana sɔrɔ ko in bɛ ka taa bolo min kan, silamɛya bɛna tiɲɛ anw yɛrɛ bolo. Bari an bɛ ka sama ka taa sira min fɛ, sira ɲuman tɛ. Anw tɛna tugu maa si kɔ. Fɔ Ala n'a ka kira. N'a ma ɲɛ a la fiyewu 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 fiyewu, dugu dan tɛ yan dɛ. Wa se b'an ye, wa dugu b'an fɛ. Wa se b'an ye an sigiyɔrɔ fana la. An ye nin ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ bɛɛ, an bɛ se a ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ bɛɛ. Bari nin kaburudo ko in ye min da ne kan, ne ye kalo kelen kɛ n tɛ sunɔgɔ. Min bɔ ka n sigi, n bɛ kasi de. N bɛ taa ɲɔ min bolo kaburu filɛ, n bɛ kasi de ka na so kɔnɔ. Mais dugu complot u jɛra, u ye complot de kɛ la ka ban k'a di. Mais ne filɛ, ni ye jamanatigi wele, n tɛ jamanatigi da don ko in na. Ni ye faamaw wele ko in na de, minnu y'a kɛ, a bɛ jamana in bila. N'a ma jamana in bila, a bɛ sa kaso la. Ne bɛ se k'o kɛ. Mais jugufin dama bɛ fara ɲɔgɔn kan sa ka na k'u nana. Ayi, an ka sigida de don, Ala kama, an de ka duguden don. Aw ka duguden don, mun kɛra? A ye min kɛ, bɛɛ m'a ye wa? Bɛɛ y'a ye. Mais ko in ma ban dɛ. Ni n yɔrɔ tiɲɛni ka ko in na don o don, Ala kana ɲɛ ka k'a kan. Ni n kɛra ka k'a kan, a don a bɛɛ bɛ tigɛ ne la. Ni Ala ye ɲɛ ka kɛ tiɲɛni ka ko in na, a bɛɛ bɛ tigɛ n na. An ka kaburudo tɛ se ka na minɛ an ɲɛ walen ɲɛna dɛ. Danfɛn si tɛ se k'a kɛ i k'i da i kɛrɛ kan ka sunɔgɔ. Ni ne kɔni yɔrɔ a kan don o don, e min y'a minɛ, i y'a minɛ ni se o se, b'i bolo bɔ a sen. Donc Ala ko nege bi bɔ mɔgɔ la yɔrɔ in na yan. Ala ko silamɛya nege bi bɔ maa la yan. Walahi, silamɛya nege bi bɔ maa la yan. An bɛ la yan juma o juma. An bɛ la yan don o don. Ne bɛ bɔ ka ɲɔ sisan. Juma don fɛ ka taama ka taa ɲɔ muru kaburu la, ne tɛ se k'a kɛ tuguni. Ne yɛrɛ bɛ ɲɔ ka ɲɛ k'a la. N bɛ taa min? Ma nɔgɔ. Yɔrɔ t'i bolo. A bɛ komi su donna wale yɔrɔ de la. Bari u banna k'a di. Gɛlɛyara. Muso dɔ bɛ kalanbulon na yan, a y'i sen don k'i bolo don taki. N bɛ se k'a fɔ Hawa a dɛsɛra yɛrɛ. Se foyi t'a ye. A ye fɛn bɛɛ kɛ ko in na. Walayi, ma jigin a la dɛ. Ma jigin. Ma jigin a la. Walayi, ma jigin a la. Bɛnbɛnbɛn de don, jama ka bɛnbɛnbɛn, Awa tɛ se, a tɛ se. A tɛ se. Mais ne bɛ se. Ne b'a ɲumanama de kan, n'o tɛ ne wulila, ne bɛ se. I bɛ se. Ni wulila don o don, ne bɛ se. Min y'a kɛ, ni wulila don o don, min t'i denw na ɲɛnafin. Walahi, i bɛ se. I bɛ se. Mais aa Ala. A di Ala ma. Cheikh Amadou. A di Ala ma. Ni ne kun ye nin mɛn dɔn, ni misiri ti jɔ yɔrɔ in na. Ni ne kun y'a dɔn k'u bɛna nin bɛɛ kɛ tan, misiri ninnu ti jɔ yɔrɔ in na ne fɛ. Ne tun bɛ terrain dɔ ɲini kɛnɛ ma yan fɛ ka misiri jɔ. Ne tun ko kuru in cɛ ci ka nin kɛ kaburudo ye. Seko n'a kanubaw a ka kaburudo fɛ. Ne de tun y'o kɛ. Mɛ u y'a bɛɛ dabiri nin. Nka ne ka mɔgɔw ta kɔni bɛɛ bɛ bolo yan. Bɛɛ mɔgɔ ka kɔnto tɛ foyi ɲɛ a la. Ne de bɛ ten. O bɛ n bolo yan wa yɔrɔ kɛra titre foncier. Hali n'i ye sigi, hali n'i ye sigi fan na, n bɛ se ka su ta ka na don yan. Dafɛ tɛ se k'a bɛɛ. Yɔrɔ in kɛra titre foncier de ye. Voilà. Donc vraiment ne jigi karila silamɛya la yan. O jigi karila la. Ba ne m'a dɔn silamɛya bɛ kɛ fɛn kama. Ne bolo a bɛ kɛ Ala de kama. Anw na don ni bi n'i y'a ko lajɛ ka bi lajɛ i b'i bolo da i ka kule. Hali ti maa fɛn fɛn dɔ ye. N'i miiri a ma. Ala tununna yan. Baara in kɛra tuguni. Nka nɔgɔyaba ye Ala ye. Donc n'i y'a ye an y'a to yen k'a bi ka wajibi yɛrɛ tɛ bilen fɛn wɛrɛ tɛ a ko cɛyara de. Wala mɔgɔw y'a nege bɔ an na. U y'an bila kunbala kɔnɔ. U y'an bila kunbala kɔnɔ min man di Ala ye n'o bɛ kan na. Su t'i don ka su bɔ. Ayi. Nka su ninnu ayi anw yɛrɛ kun t'u dɔn dɛ. Ayi. An yɛrɛ kun t'u dɔn. Ala ka tiɲɛ kɛ. Amin. Ala ka hɛrɛ kɛ. Ya Rabbi. Amin. Ala ka sago da. Amin. Ala ka ala kɛ. Amin. Maa o maa ta ye Ala ko ye i cɛsiri ko in fɛ. N'Ala sɔnna. I bɛ alijinɛ sɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ ta ye Ala ko ye i cɛsiri a fɛ. Mɛ ni hakilina wɛrɛ kɔni b'i la, a bila i kuma la. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Irile ti da dayɔrɔ kelen na. Ayi. Ne y'a bɛɛ fɔ ka ban ne ka den e ta de ka gɛlɛn sa. Walahi. N'o tɛ ne ka denbaya Ala y'o mara di yan o tile bɛ ne kun olu filɛ so kɔnɔ yan. U b'u ka lazara seli la zawiya sanfɛ u mana jigin u bɛ so kɔnɔ u da t'e ta yen nɔ. Ayi. E y'an sɔrɔ ten wa ne sera n ta la ka ban. A banna. Ne b'a fɛ e de ka sigi ta la. Walahi. N'a ye maa min jasa i cɛsiri. Tiɲɛ. Ala yɛrɛ y'o de fɔ faama siya n'a ka di maa min ye ka kisɛ da la bi ma ba. Ɲuman kɛ Ala ye kasi dayɔrɔ nɔfɛ. A banna. Allahu akbar. Ɲuman kɛ Ala ye kasi i dayɔrɔ nɔfɛ. Tiɲɛ. A Ala ka kisi koyi. Ya Rabbi. Mɛ ne ye yɛrɛ to tɔɔrɔ bɛɛ dugu in nɔfɛ yan. Sero a saba ye Ala ye. Mɛ quartier mɔgɔw bɛɛ jɛra ka bɔ yan don o u bɛna taa foli la farada la sa seli foli. U sera yen. Bɔn ne y'a fɔ ne t'a sɔrɔ. Wa ne y'o kɛ ka sɛgɛn ye. Jɔn y'o kɛ yan ka fɔ ne ye. Ni alimami foli don ne y'o kɛ. Ya kɛ. Ni misiri foli don ne y'o kɛ. Ya kɛ. Ni dugutigi foli don ne y'o kɛ. Wa n ma taa maa foli waa tan ye. Ayi. Ne y'o kɛ yan ka sɛgɛn. Walahi ya kɛ. O ma kɛ yan. Kɛra. Ne mɛ sigida nana yan k'an ka taa ne ka sigida mɔgɔw olu de ka di ye. Mɛ sigida sera yen sigida ko sanuɲanakaw ko bɛɛ y'i sigi ko sanu ɲuman bɛ fa jumɛn. Ayi. Ne ma janfa wa a bɛ ne ka sɛbɛn bɛɛ kɔnɔ wa maa tɛ se k'a wuli fana. A bɛɛ ka fisa n'o ye. A bɛ n ka sɛbɛn bɛɛ kɔnɔ. Olu de tun nana ne fara ko in kan. Walahi. Ne farala ko in de kan sisan. Farada N'o sɔrɔ. tɛ mɔgɔ man k'a fɔ sanu ɲuman bɛ min o. Kabini ne nana yan ne b'o fɔ. Ne tɛ taa dugutigi ɲini k'a fɔ tɔgɔ da dugu la ne b'o kɛ mun kama. Ayi. Ni tɔgɔ bɛ. Olu tɔ dugutigi de bɛ na ne fɛ yan ko tɔgɔ d'an ka dugu la. Tiɲɛ don. Saraka bɔ an ka dugu ye. Tiɲɛ don. Mɛ ne t'o ɲini k'o da sigiyɔrɔ la. Ayi. Min bɛ ne diya ne b'o da sigiyɔrɔ la. Bɛɛ tiɲɛ. O bɛna bali wa? Aa bali cogo t'o la. Wa min bɛ ne ka pilaki kan sabu ɲuman don. Min bɛ n ka papiye kɔnɔ sabu ɲuman don. Ne ka sɛbɛn bɛɛ sabu ɲuman don. Wa dɔnni in sigira yan sabu ɲuman kan. Wa n ye dɛmɛni min kɛ sabu ɲuman don. Wa ni maa o maa y'a wuli. A wuliba tɛ. O b'i bolo. A wuliba tɛ. Ee Baharu. Kɔdɛ in ni mɔgɔ min y'a tɔgɔ wuli i bɛ tɔgɔ wɛrɛ d'a la nka n'e y'a d'a la i b'a lakali. A wuliba tɛ. Donc mɔgɔ kan'i jɔ kunfin kan'i jɔ dɔnni jɔyɔrɔ la. Nin yɔrɔ in tɛ jatigi baara ye. Nin yɔrɔ in tɛ jatigi baara ye sen dɛ. Nin ye ka dɔnnibaaw b'o bin ta de. Wa ne ti yɛlɛma. Sabu ɲuman na tɛ se ka yɛlɛma. Quartier mɔgɔw jɛnna n'a ye, u jɛnna n'a ye ka ban a banna. N'u jɛnna n'a ye a banna, u ka woro san u ka taa di an sigiɲɔgɔnw ma. An y'an sigida tɔgɔ da nin na. Anw sigida de bɛ komi an ka den, an b'a kun di tɔgɔ la min ka di an ye. O ma ka kɛ. Bari saraka dɔ de bɔra dɔnnibaa dɔ fɛ yan k'a kɛ ten. Ne b'a fɛ k'o bali dɔnni. Ni t'o si dɔn i tɛ se k'o bɔ. Ne ye nin si dɔn o de kama ne ko ne tɛ taa. Bari ni nin kuma sugu kɛra ne ɲɛna n b'a jaabi. I kɛra maa ka o ka i b'i jaabi. Non, kalanbulon ti yan sabu ɲuman na ma fɔ maa min ɲɛna yan. A tɛ si tɛ yan min t'a kalama. Mais ka fɔ dabila a nana o don. Ne ka kaburudo ko tiɲɛna nin yɔrɔ in de kama. Kaburudo ko in minɛna yɔrɔ min na wa yɔrɔ kelen de. Wa i b'o minɛ mais min bɛna kɛ so kɔnɔ i tɛ se k'o minɛ. Kaburudo bɛna kɛ kuru in de kɔnɔ i tɛ se k'a minɛ. Hali da tɛ se ka da la. Ne ka so kɛ titre foncier de ye. Ko in tɛmɛna a dan kan kojugu. A tɛmɛna a dan kan. Bonya kan ka juguya hadamaden ma kɔrɔ n'i y'a bonya a kan ka i bonya de. Anw bɛ yan de, an bɛ bon kɔnɔ an bɛ so kɔnɔ yan. An ti bɔ ka se maa si ma sigida la quartier la o ma deli ka kɛ. N'i ko ko dara an sera yen n'an ka hɛrɛ. N'i ko farada an sera yen ni hɛrɛ ye. N'an ka bonya ye ni maa min y'a ka ko f'an ye an bɛ taa yen. Mais n'i m'a f'a ɲɛna an tɛ taa. A ma kɛ tan. Donc nin ko ninnu ye kow ye minnu kan ka hɔrɔn bɛɛ jeli da. Tɔɔrɔ min ye ne sɔrɔ jamana in kɔnɔ, hali ne ka sigida ka tɔɔrɔ, a taara ka bɔ kɛrɛda ninnu de fɛ ka sɔrɔ ka sigida sen bɔ a la. O de kama sigida tɛmɛna ne sigida b'u fo k'u barika da bi. Bari kun dɔ na fi min na u y'a ye. An tɛ jɔn jumɛn n'u ka denw don bi? K'a kow tun bɛ ka bɔ kɛrɛda ninnu de fɛ. A janfaw tun bɛ ka bɔ dugu dun de la. Wa o de banna. Wala ne de tɛna ne tɛna yɔrɔ si défend tugun. Ne sigida in cɛ ka na min na k'u bɛ min kɛ ne fana b'u se yɔrɔ don. N'a dɔnni yɔrɔ don ne jɔ yen. N'a fanga yɔrɔ don ne jɔ yen. N'a kɛra fɛn o fɛn n'a kɛra setigi yɔrɔ ne jɔ yen. Mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn bonya de. N'o tɛ ne ma sigi yan mɔgɔ ɲin'a mɔ dɛ. Mɔgɔ bɛ se k'a sigi yan dugu in na yan ko ne nana sigi yan ɲin'a ma. Ne taamana ka don. Siɲɛ kelen tɛ fila tɛ. Ka don ka hali misiri kɔnɔ. Ne y'o de kɛ. Mɔgɔ de b'i ban nɔ yan. Parce que nin nana anw sɔrɔ yan. Munna nin kɛra tan? A b'a fɔ munna nin kɛra tan dɛ. A fɔ Ala munna e ye nin kɛ tan? Donc e ni Ala bɛ kɛlɛ de la sisan. Ni ni anw tɛ ten. N'i ye nin bɔ ne ye a fa n'a ba kɔrɔ dugu wɛrɛ ka n'a kɛ tan. O t'o ka cɛsiri ye dɛ. Ayi o ye Ala nɔ ye n'o ma bɛn mɔ ka ban Ala b'i kɔfɛ de. O de k'a fɔ aw ye nin ko ninnu daw tɛmɛna kojugu. A kow daw bɛ ka tɛmɛ. A kow daw bɛ ka tɛmɛ. Fosi nege tɛ ne la yɔrɔ in na yan tuguni. N'a ye yana dilan a bɛ taa yan fɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛnen don. N'a ye o dilan a bɛ taa yan fɛ a b'a sɔrɔ tiɲɛnen don. An bɛna kɛ cogo di? Ala ka tiɲɛ kɛ. Amin. Ala k'an sago. Ya Rabbi. Ala k'an su. Amin. Sali ala bɛ. Sali. Ala ka tubabu minɛ. Seko kuma ɲɛna o. A tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ nin kan. Maa da ye i se a ko kɛ ko ɲuman. Siga foyi t'a la. Sababu i ka mukadamu sɔn. Nane a ye n wele. A ko Marifiba Sɛku Amadu y'i ka mugadamu ye i n'a fɔ a ye n yɛrɛ k'a ye cogo min. Anw de ye Sɛku Amadu ka kalandenw ye, an tugulen bɛ a la ɲɛnamaya in kɔnɔna na. A ko seli bɛna surunya tuma min na, Sɛku Amadu ye baara minnu kɛ, ni Ala y'a k'an ye lazara seli, i k'an ka foli se a ma. Foli jumɛn in don? Sɛku Amadu k'a ta kabini seli in yɛrɛ bisimilahi n'an donna a hikimu kɔnɔ, bɛɛ y'a dɔn ɲinan san ye san min ye, ɲinan san tɛ san nɔgɔman ye. Ala b'a dɔn, a kira b'a dɔn, denmisɛnninw b'a dɔn, maakɔrɔbaw b'a dɔn. A ko nka Sɛku Amadu ye misi di dugu ma, n'o ye sigida ye, ka tila ka dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o di olu yɔrɔw ma so kɔnɔ yan. A ma dan o ma, min ni fiyɛrɛbɔ ka kan, min ni dumuni ka kan, min ni fɛn o fɛn ka kan ka taa nafolojɛ la ka na bila i k'a dɔn fiyɛrɛbɔ la, a ko Sɛku Amadu a y'a bɛɛ jɔyɔrɔ dafa. N'an selila Sɛku Amadu b'an b'o foli k'i la. Ne Marifi ba bɛ foli min kɛ ka da o kan, Sɛku Amadu, Alahu taala ye cɛba o cɛba da diɲɛ dugukolo kan, a ye lajarabila d'i ma. Diɲɛ cɛ bɛɛ, surtout n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Ala bɛ lajarabi d'i ma. A b'o di kɛlɛ sigiɲɔgɔn jugu, kɛlɛ teri jugu, kɛlɛ maa dɔ bɛ se ka na don i kan, Ala k'an kisi k'an danga ka na lajarabi s'i ma ten ka taa n'a yɛrɛ ye, bɔ yɔrɔ t'a la, na yɔrɔ t'a la. Sɛku Amadu min ka jugu o lajarabi bɛɛ ye, o de ye maa ka denbaya kelen k'i kɛɲɛ, o lajarabi de ka jugu lajarabi bɛɛ ye silamɛ bolo. Sɛku Ala y'i kisi o ma. Bajaba mɔden, anw t'a fɔ Ala k'i kisi o ma dɛ, la Ala de y'i kisi o ma k'o sababu kɛ i yɛrɛ ye diinɛ ta cogo min na, Alahu taala ɲɛna bonya kama, Ala y'i kisi o ma. O de kun ka jugu kojugu. N'o tɛ tɔ minnu bɛ ka fɔ nin ye wa, ayi, Sɛku Amadu o di Ala ma, i k'i sigi ka masa Rahamani lajɛ. Convocation tɛ di Ala min ma, n'a ti wele maa ka dugutigi bulon na, Ala de bɛ se k'a sara sara cogo ɲuman na. Ne ka Sɛku. Marifi bɛ hakɛ to. Naam. E bɛ ka kuma ɲɛ dɔ ko sɔ de y'a don i la. Awɔ. Aa ayi dɛ. Ayiwa. O jigɛnnen don. Ayiwa. O jigɛnnen don kosɛbɛ. C'est à dire an ka kuma ni tiɲɛ ye. Awɔ. An ka kuma ni laadiriya ye. Awɔ. An ka kuma ni Ala ye. Awɔ. Misi dira sigida min ma, sɔ tun t'a mɔgɔ ye dɛ. Ayiwa. Sɔ ye ne ka du kɔnɔ mɔgɔ ye. Awɔ. Ni sɔ nana nin bɛ da k'a fɔ, Awɔ. sigida b'a don e da. N'a ma bɛn o ma dun, sigida m'a don e da k'i ka n'a fɔ, wa a m'a da mɔgɔ da ka n'a fɔ dɛ. Aa sigida ma. Sigida bɛ seli yan ka wuli o. Awɔ. Mais ni sigida m'a fɔ, mais ni aw nana fɔ, n'a ma bɛn o ma dun, a bɛna kɛ komi y'a dun n'a donna kɔrɔ k'a Ayi, i m'an ci dɛ. Bon, ne m'a ci dɛ. Ayi, i m'an ci. Ɲuman kɛ kun ye. Sɔ de y'an ci. Wala bɔn ne ti min fɛ, o yɛrɛ de ye nin ye. Awɔ. N'i ye ɲumanya kɛ maaw ye, a ka lakali n'a ti bɛn o ma, i kana lakali. Allahu akbar. Ne ma namisa a la koyi. Ayi, i tɛ nimisa fana yɛrɛ. I tɛ nimisa. N'a nana fɔ tan, n'a ma bɛn o ma, a ye ne kumala kɔnɔ. Bon, n t'a fɛ ka n da don kuma la. I tɛ don. Nka min maa ti sigi yan, I tɛ don. tugu in na yan, maa min ni Ala ye fisaya n'a ye. I tɛ don. N'i y'a sɔrɔ k'o don, mɔgɔ dɔw de tun bɛ délégué ka na sigi ka wuli ka jɔ jama in nɔ k'a ɲɛfɔ, mais e delila k'o ye wa? Donc a kana na kuma in fɔ yan. N'i y'a sɔrɔ ne kɔni ye misi di sigida ma, ne m'a di k'a ka na lakali. O ye ne ka kuma laban ye. Kuma ɲɛna. A sara b'a ye, sɔ i bonya b'a nɔ la. Kuma ɲɛna. Kuma Wala ɲɛna. i sen kun d'a la, wa i ta kun d'a la, i ta de fara so kɔnɔ yan. Mais min dira nin ye, nin t'o ta. O ye tiɲɛ ye. Bari a dira de ko bɔ k'a kuma kana mɛn. Wulibali. Bon, n'a fɔra a kana mɛn, n'an nana o ko in ne ka zawiya kan, an nana n'o ko la, an bɛɛ bɛ bɛn a ma. Ne m'a fɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Assalamu alaikum. Kuma ɲɛna. Sɔ bonya b'a nɔ la. I y'a faamu. Min kɛra so kɔnɔ yan, an b'o waleɲuman dɔn. I y'a faamu. Inshallah. Kulubali. Ayiwa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fɛn dɔ fɔ n bɛ filakan la. Ɔ, hali n'an tɛ filakan mɛn sa, an bɛ se k'a lakali bamanankan kɔnɔ. Amadu Bari, a ko a bɛ silamɛ jamakulu, a bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo, zawiya jama bɛɛ, k'a ta kunun fo bi. Kabini ale sigira sigida in na yan, ale ye bagan marala de ye yan sigida don. Seko Amadu filabilen don, ale ye filabilen ye, u bɛɛ lajɛlen ye juguya kelen de ye. Seko Amadu y'ale ta k'a don a kɛrɛ la, k'a kɛ a baden ye, k'a kɛ a sinji ye, ale n'a ka denbaya, k'a ta selijini ni seliba la. Ninnu fila furancɛ don o, ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ, kelen o kelen n'a sera, Seko Amadu ye i k'a dɔn i jɔ n'ale ka denbaya ye. A fini, a dumuni, a sabaraw, a maa masaka, fɛn fɛn bɛ kɛ, Seko Amadu b'ale wele ka na wari d'ale ma, ka tila ka fini san k'a d'ale ma. Silamɛw k'a ko bɔ k'o foli n'o waleɲuman dɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen na, kɛrɛnkɛrɛn na Segu n'a ka du. Seko Amadu ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn, k'i y'a ta k'a k'i baden ye, k'a k'i a fara i ka du kan, ko yarabi Ala ka sijan ni kɛnɛya di nama ba k'i ni dunya ko ka a o lase bɛɛ lajɛlen ma. Ala sara ka bonya ba ne ka Seko Amadu, n'o de f'i ye ko Ala de b'i juru sara, Ala de bɛ juru sara, walahi Ala de bɛ juru sara. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Min bɛ jɔn bolo ka dɔn, o bɛ ban yɛrɛ, mɛ Ala taala ta ji ban n'a min ba sigi ma kɛ sisan. I sigi yan ani bi cɛ, i ye wari min di bari adamadenw na, minnu de hali yan yɔrɔ dɔ bi, i ye min di mɔgɔw ma fi sabililahi ka taa, hali n'an seginna tuguni n'i t'u yelen dɔn, walahi a bɛ moriden dɔw ka san kalo 12 baara bɔ. Seko Amadu, i tɛ nimisa o nɔfɛ o, bari i b'a kɛ min ɲɛ, i tɛ nimisa, bari k'a kɛ fɛn min na, o tɛ maa ka ɲuman kɛ. Ala ko ko ɲumanya kɛ bani k'i k'a tɔ to ne ma, ne Ala de bɛ se k'a sara, bari a bɛ kɛ Ala ye ten kama. O de b'a to Seko Amadu, Ala ye sara caman kɛ. O de kosɔn Ala ye kɛlɛ caman k'i ɲɔ na. Mali ko daminɛ ni bi cɛ, Mali ɲagasa ni sisan cɛ, i sigi o sigi, i jɔ o jɔ, i waati o waati, i se b'i yɛrɛ la kuma o kuma kɔnɔ, i sɔnna ka denmisɛnw wele k'u sigi ka kuranɛ d'u ma. N'u y'a kalan ka tila, i bɛ tila ka fɛn bɔ ka d'u ma k'u ka dugawu kɛ jamana in ye, jamana in kana se ka bin. K'i bolo don i kun ka taa garabali la ka bagan san siɲɛ caman, an bɛ min kalama, Ala b'a dɔn, sagajigi ni i ka dɔn ka taa bila misi la, a qualité o qualité ni Mali faamaw tun jɔra a la, i b'a san ka na n'a ye ka jamana masakɛw ani jamana faamaw ani jamana fantanw k'a bɛɛ lajɛlen jira Ala la, ka bagan in da k'a kantigɛ, k'a sogo tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko jamana in ka se ka suma. Seko Amadu, ne m'a f'i ye masakɛ donna ni elimɔriku ye, an ma fɛn wɛrɛ fɔ, nka Ala fana bɛ k'a ka sara kɛ dɛ. Ni faamaw m'a dɔn, Ala y'a dɔn. Ni fantanw m'a dɔn, Ala y'a dɔn. Sabula munna nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ? Seko Amadu, don kelen tɛ yen nasɔngɔ kɔnɔbɔ an ka don so in kɔnɔ, don kelen tɛ yen minɔgɔ ma don yan, don kelen tɛ yen maa fiyɛrɔ nana yan, ayi, don kelen tɛ yen k'a fɔ ko ko dɔ bɛ yen k'an b'a kɛ cogo di. Diɲɛ ko o ko bɛ na, i bɛ taa sɔrɔ kɛcogo ɲɛlen don ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Seko Amadu, o ye Ala tana ka sara de ye. N'Ala k'a bi sara, a tɛ maaw wele sigiɲɔgɔn na, a tɛ maaw wele balima na, a tɛ maaw wele teri la, a tɛ maaw wele diɲɛ yɔrɔ si k'a ye na bɛna karisa sara la. A bɛ karisa sara de ka bana mɔgɔ la. Nin bɛɛ bɛ ka k'i la, o m'a bali denmisɛnninw caman jɔra. Nin bɛɛ bɛ ka k'i la, o m'a bali katikati ɲɛnamaw caman jɔra. Nin bɛɛ bɛ ka k'i la, trois étages jɔra a caman, k'a jɔ faso kɔnɔ, ka tila k'a jɔ i yɛrɛ sigiyɔrɔ in na yan. Ne ka Seko, an bɛ Ala de fo ka Ala waleɲuman dɔn. Ne ni maa min bɛ fɛn kɛ jɔnw ye, jɔnw t'a dɔn dɛ, nka Ala b'a dɔn dɛ. Misi kɛra sarati, a tɛ ɲɛ Ala ɲɛna. Ne ka Seko Amadu, o de kosɔn.